Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ halisa k'aw connecté don aw ka télévision Mande de kan n'o ye Mali kunnafoni.net TV comme n y'a fɔ cogo min na halisa an bɛ émission min kɛnɛ kan n'o tɔgɔ ye ko séquence rap. Ouais. Oumar, Ouais. bien. Ouais. Oumar, comment vas-tu? Oui, ça va, alhamdoulilah, je me Ok. plains pas, mais à la tano. Voilà, bon, bien, ben, bad boy, quoi. Un bé bad. Oh, on est que la bad girl. Bad girl. Voilà. Adore. Nous sommes Voilà. avec les membres du Bad Boy NF3. Voilà. Voilà, Oudafa. Dalamanu Véano. Voilà. Non, Soulema Véano. Ouais. Ouais, ça se voit. Ok. Voilà, Joy Oldie. Et des Oldie. Oldie, quand je m'habille. Non, quand faut dire voilà, Qui Dalaman bien. voilà. Ça va, quoi. Ouais. Ben, Pedro. d'amour. Bon pour moi. Donc, Coco. n'a pas Bad Boy, il faut la vie comme moi, quoi. Bon, tiens, on bon, ouais. NF3. Ouais. Ouais. Ok. Nega trapu ka kala neba auto Oumar Bolo. Voilà, avec les questions, Oh, il je m'a vais fait bad un peu- girl là. Ah. Voilà, donc un peu bad clan qu'on a dit. En fait, où ça va, vous formez le même groupe si je comprends bien. Maintenant, groupe où une dame n'a tout dit. Bon. Groupe où la tout dit. Comment est-ce que vous avez commencé en fait, rapper ensemble. qu'à collaborer Voilà. ensemble, à rapper. Voilà, jusque-là, jusqu'à maintenant là quoi. Voilà. Bon, n'a faut parce que ko indam ne la tugum na Ouais, ani biche a besoin sans savoir ça nan bo quoi. ouais, Ni ma fili quoi. ouais. Ma bon, an ka sigida la an bɛ sigi yiri dɔ de kɔrɔ quoi. Oui. Ma donc an bɛ ɲɔgɔn regrouper an ka ca quoi. Ma donc an ka gɛrɛnnadenw yɛrɛ u bɛ plus de mɔgɔ 20 bɔ quoi. Ouais, Ma donc an nana ta k'a lajɛ ouais, an bɛ to ka dɔnkili da ouais, bon an ka taa ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ouais. an ye gɛrɛn cotiser cogo suguya dɔ la Ouais. an ye réunion kɛ quoi. Ouais. M'a faamu Ouais. donc an ni minnu kumara u ko bon an kɛ artiste gɛrɛnna quoi. Ouais. Donc bad boy nato bɛɛ filɛ. Voilà. Donc ni bad boy na to be. Ma- Ay rion ka doron parce que aw be to geren aw sigida aw be to do fili doron. Voilà, an bɛ to ka dɔnkili da an yɛrɛ ma. Donc be na kan ko non. Ay aw de bango groupe représenter en Ouais. fait. Donc bad boy ye gɛrɛn de quoi. Mais Ouais. an de artiste ye quoi. Voilà, c'est compris. En Ouais. fait, si je comprends, un groupe à Katia, quoi. Non, a ka ca trop. Maintenant, dans ce groupe-là, Ouais. au fleur donc là. A saba de bɛ dɔnkili Ah, da. ça va, en fait, je m'excuse, Ouais. ah, ça va Ouais. arriver. Voilà, Yeah. voilà, ça va arriver donc voilà, j'ai compris, ah, ça va arriver donc là. Maintenant, les autres là, au loup, Aw soutenir. voilà, Voilà, ma au soutien, quoi. m'a faamu. Voilà, ouais, j'ai compris ça, j'ai compris. Ada. Maintenant, en fait, groupe où travailler ensemble, c'est pas souvent facile, quoi. Ouais, non. Il y a des tiens. moments, faut et tout. Aw be dim Voilà, d'autres je vais Oh, bon. so za yɛrɛ ɲɛ Non, kun t'es dɔ pas là yɛrɛ de Voilà, quoi. imagine, en Bɛ to fait, ka fɔ. Est-ce que ka kɛnɛ? voilà, maintenant, imagine, on prend l'exemple sur, en fait, génération RR. Voilà, oui, Adam, tout comme là, mais aujourd'hui, baby, quand quoi. Il y a femme, ya. Ouais, ouais. On ne vous souhaite pas, c'est l'anté que vous souhaitez, mais, où ça va, la collaboration, parfois, et c'est à tout cas, est-ce comment vous arrivez à gérer cela? Bon, Ba gérer to gumna parce que mɔgɔ dɔw filɛ ni dɔw dusu ma nɔgɔn dɔw dusu ka Ou bien gɛlɛn. depuis aw jɛna aw ma deli Aw ka ma fɔ deli ɲɔgɔn ka kɔ. kɛlɛ. bon, tiɲɛna, depuis an jɛra, an ma deli ka fɔ ɲɔgɔn kɔ quoi. Parce que an bɛ dimi ɲɔgɔn kɔrɔ, Ouais. an bɛ tila ka content ɲɔgɔn kɔrɔ quoi. Parce que an ka ko bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn bolo An quoi. ka tɛgɛrɛ fo la. Ça c'est bien. An ka tɛgɛrɛ An fo la. sudelen yɛrɛ de don quoi. Ça c'est bien. Ma- Ça c'est bien. Aw ka kunu bɛ taa ɲɔgɔn aw ka kunu bɛrɛbɛrɛlen don ɲɔgɔn ma. Voilà. A tɛ aw kan fili o la a ye freestyle kelen bila. I bɛ fɛ an ka freestyle kelen de fili. Voilà. O ka nɔgɔn trop. Le plateau, Ouais. en fait, on en a, c'est, on a essayé de permettre à quoi talent ira mɔgɔw la quoi. Ok. Aw yɛrɛ b'a dɔn rap a daminɛ ma nɔgɔn quoi. Ouais, non, Donc tiɲɛ. da yɛrɛ daminɛ de ma nɔgɔn. Ouais, ouais. I y'a faamuya. A daminɛ wagati il y a des gens olu bi saboter dɔw b'a fɔ cɛ aw yɛrɛ kɔni aw bɛ ka mɔgɔw kulo la sufɛ dɔrɔn. Non. Mais o mɔgɔw bɛ ɲinɛ k'a fɔ ko Sidiki ninnu fana y'a daminɛ ten tɔ quoi. Ouais, ouais. Ibawan ninnu y'a daminɛ ten tɔ. Talibi ninnu y'a daminɛ ten tɔ. Est-ce que tu vois? Ouais. Maintenant, nous, on a réfléchi sur le sujet. Maintenant, on a essayé de mettre en place ce plateau. Ouais. Pour vous, les jeunes talentueux, talent baoula, mais
vous n'avez pas les moyens qu'à Ouéreira. Il y a Ouais. maintenant à travers ce plateau avec qui avoir talent ira et puis avec beaucoup de sens avec ces gars de même pas d'autres seront quoi. Non, Voilà les tiens. veloubères, il y a Ouais. voilà le but du plateau c'est ça, un plateau bioré. Maintenant on vous donne la chance à exprimer avoir talent ira. Ouais. Voilà dans Yeah. dans a cappella. Ok. Donc ma me freestyle kelen flisan. Ouais. Ka monu bella son wa. Adam. Na fo wa fo cogo min na. Ouais. Donc Saka ye vori san mɛ a bɛɛ banna Ouais. i bɛ se ka fɔ nege ko katapa Ouais. manu mana ye hu dabali bɛ ban Ouais. ne ko hasula hazala mawalan Ouais. bakari togola fɛnɛ mawalan Ouais. i ka goni ye shakira riyana hali kunu surɔ an ye saka la n'i bɛ ɲini nege sɔrɔ foro la ja bakari togola de bɛ baara la Yeah. mali la baara tɛ sɔrɔ gansan na Yeah. an bɛ sɛnɛ la nege o bɛ bila na Yeah. e ma dɔn negezi ninnu kafa la Yeah. o tɛ o ye jo an ma min nɛnɛ ni Yeah. ninnu nana jo a y'a fɔ wandɛlɛ Yeah. marifa bɛ n bolo ne bi wa wɛrɛ timi Yeah. caman ji dɔgɛ kun ne ka kun dɔ dɛ Donc avec chimichamo de voilà Voilà. Rihanna ni Beyoncé Kesha. Ouais, c'est old non. Ouais, c'est old, voilà. Non, old, ouais, ouais, Ouais. ouais. Ça c'est pour Attends, talent B. Attends. Maintenant, ok comme vous formez le même groupe, avec question de vous poser Souza, ouais. Souza Kun. Voilà, maintenant tu vas répondre au nom du groupe. Voilà, en fait, Souza, ouais il va avoir musique à qualité kacha. oui Il y a rap, il y a balani, il y a coupé décalé, il y a reggae, R&B nous fait bien quoi, zouk non. ouais Voilà, maintenant, ah oui, rap de choisir. Pourquoi c'est là? Muna. bon On a- parce que dɔrɔn anw bɛ arafu an b'an sigi gɛrɛ na an bɛ dɔnkili da minnu kɛ a kun ka di mɔgɔ caman fɛnɛ ye wa an ka Awɔ. dɔnkili da quoi Ouais. k'a sɔrɔ hali an ka gɛrɛ na dɔw yɛrɛ tɛ Mhm. ma Ouais. an bɛ dɔnkili da yɛrɛ an bɛ dɔnkili da bon MD ale bɛ piano fɔ parce que a bɛ se piano la a bɛ débrouiller wa Ça c'est bien, ça c'est bien. Ça, c'est bien. ma Ouais. dɔnkilida in a nacogo bɛɛ de filɛ nin ka wuli dɔrɔn an taara bon an taara dɔ kun b'an ka yɔrɔ la ko kɔni school Mhm. bon an taara dɔrɔn ordinateur kun b'o bolo wa fɛnɛ ale fɛnɛ kalannen don a bɛ débrouiller dɔɔni quoi Mhm. an ka sɔn bɔ ten tugun dɔrɔn de la wa o yɛrɛ daminɛ cogo bɛɛ dɔrɔn de mais bibi na ma an bɛ ala tanu Alhamdulillah. wa Voilà. Est-ce que aye Omar ka question famille? Omar ko aussi ça. Vous n'avez pas trop bien Donc compris lui la question. c'est ka cha. Après que au mais c'est ka jeli. Ah, vous savez qu'à reggae, qu'est? Au mais c'est ka balani na dege. Oh ben, voilà. Voilà, mais aye rap pour état en fait. voilà. Avec reggae, qu'est, mais rap pour y avoir basé, si je comprends. Maintenant, pourquoi c'est là? parce que arafu e ma fɔ erege a Ah, erege bɛ dancehall bɛ Awɔ. afro tarapu bɛ ouais, olu bɛɛ bɛ yen nɔ. olu bɛɛ bɛ yen Mais a ye rap de ta. mais an b'o bɛɛ kɛ A b'o bɛɛ kɛ. Eh. an b'o bɛɛ kɛ Abo bege. an bɛ se k'a bɛɛ kɛ Bad boy ya. Attends. Cɛ an bɛ bad boy clan kɔnɔ dɛ. An tɛna ka fula la. Donc et bad boy. Ouais, bi kɔni. Avec le NF3, ɲa ye. Attends. Ouais. Et mais nous nyera badle no katembe kane Omar. An fana ni bɔra an tɛna kow ɲagami. voilà An tɛna k'u coiffer an. Ouais. t'an kɔnɔ Voilà. Adam. O kelen don. Voilà, c'est bien. Donc, on va reggae que on va anakara on va se ka zuku do blay, zuku do fli. On va balan. an bɛ se k'a bɛɛ dɔ kɛ quoi kɔnɔ dɔrɔn an bɛ se k'a kɛ Ababe. Adam. Kuma ten ko. Nin tɛ nin bannen. Ah? Non, non, a banna. Avant, C'est fini, avant. c'est fini. Voilà, c'est très bien. fini. Franchement. Ouais. Donc, on met ta fin là. On mettra MD Bounce là. Oui. Voilà. MD Bounce. Abora ka fosi ça non. Ko depuis on est fin d'année. On m'a fait ɲɔgɔn kɔ. ouais Bon. N'a sɔrɔ aw fɔra ɲɔgɔn kɔnɔ o ye gɛlɛya dɔ ye. Mais a b'o de dɔn ko gɛlɛyaw yɛrɛ la en fait. gɛlɛya caman sɔrɔ rapu kɔnɔ Ouais. frère Ouais. ma ala an tatɔ kun studio la o kun bɛɛ kun ka gɛlɛn fɔlɔ wala mais sisan alhamdulilayi caman bɛ ka bɔ a la wa mais an gɛlɛya caman ye ala kun ka ci yɔrɔw la non a bɛɛ kun ye problème ye wo an yɛrɛ b'a dɔn an bɛ se n'an donna an bɛ se ka mɔgɔw lasɔn an yɛrɛ kun bɛ dɔw ye kɛnɛ kɔnɔ an b'a fɔ est ce que n'an donna ninnu ka sɔn ka di n'an tɛ an bɛ se mun na est ce que nin bɛ se ka yan ma bon an b'an profiter togo sugu bɛɛ ka don mais mɔgɔw kun
Jijo de do wa ou mun kun ma kɛ anw t'a dɔn daminɛ fɛn mais bɛ mɔgɔ daminɛ bɛɛ b'a fɔ a daminɛ Ouais. ma ala an tatɔ n'an bɛ taa ci yɔrɔ la mais a bɛɛ kun ka gɛlɛn ma n'a fɔ transport ko ninnu a bɛɛ voilà bon an t'o la an manager changer fo siɲɛ 2 Ouais. ouais donc dɔ in kun dɛsɛlen don ma ayi an n'a bilala ɲɔgɔn na dɔrɔn ok ale kun a ka d'a ye an ka rapu kɛ wa mais a kun ka d'a ye ale an k'ale tɔgɔ labɔ wa voilà ale tun bɛ Bon. ka a servi aw la de ma bon an bɛ fɛ ka rapu yɛrɛ de kɛ quoi rapu yɛrɛ ka mɔgɔw bɛɛ mais aw ka lasɔn manager kura in koro o tɔgɔ kɛrɛ non ayi kore aw tɛ ka ayi aw tɛ o dogo dɛ ayi dɛ i ye n'o problème kun tɛ t'a a bi anw tɛ se yan o ye tiɲɛ ma Ouais, c'est vrai, c'est vrai. Donne-toi. Il m'a beaucoup appelé. Il m'a beaucoup appelé, c'est vrai. awa ne yɛrɛ kumara kosɛbɛ C'est vrai. n'ale kun tɛ anw tɛ se yan parce que hali ma ninnu bɛɛ ale yɛrɛ a relation bɛɛ sɔrɔ an sera Ouais. Ouais, c'est Ok. vrai. a caman sɔrɔ o Ouais. problème t'a la a faamuyala Umar Ouais. bi n b'u to i bolo Ouais. mais sani aw ka kuma An bɛna don an ni ka calo an bɛ taa don an ka kow kɔnɔ cɛ. ne k'i jɔ u ka a ka pela wɛrɛ kɛ han u k'u kan fili micro yɛrɛ bɛ MD Awa MD ale k'a kan fili MD a fana k'a kan fili an ka taga MD an allumé joona. i farati god ka mɛlɛkɛ ma ye ouais Hey. farati god ka Mɛlɛkɛ mɛlɛkɛ ma ma ye. ye batman manu ka tarapu ma Ouais. ye petini ku tigɛ hima kole Yeah. hima kole Ouais. farati manege free plus tan ka dɔgɔn ka cɛ Ada. C'est bien, c'est bien, c'est Cɛ bien. God ka mɛlɛkɛ ma ye dɛ. ouais N'a y'i minɛ non ni ɲa dara ale kan o y'o bannen ye walahi. Et des An bɛ dibi kɔnɔ ɲɛ bɛ jetili la Yeah, sure. delta ye jeli fare sirapu la blogu ye jesu ni bata bata Ouais. an bɛ kogoju la gospi ye valanba yego ye fago banbi a ye popo bɛ minɛ bi hantala bi an ka pɔru bɛ minɛ n'o ye dabada nin ye n'o ye dabada nin ni y'a bitɔ ji la et puis an bɛ ka sama segela yiribaga yiribana ni ka jow bigi janfa ka tila k'i tapa sege diɲɛ laban sera feerefɛn feere fo caman a vende i ko capa mama lova bɛ ka duwawu kɛ papa ni Detroit feerefu bɔ baba ni sayo ye sanu ti kɛ farafinna taara wari la bi o de la anw bɛ jɔnya la bi an bɛ setigiw bɛ jago la bi jago la bi an bɛ setigiw bɛ jago la Adam, franchement, Adam. ni Adam. ni mun ye cɛ o k'a fɔ ko ba tɛ se kɛ. N cɛ talan bɛ yen. Adam. Voilà talan bɛ yen. Ayiwa minnu bɔra k'u sɔgɔ an na sisan halisa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'aw sɔgɔlen don aw ka télévision Madi de kan n'o ye Mali kunnafoni.net TV aw bɛ séquence rap de kan voilà ani an ka Bad Boy NF3 an n'olu bɛ ɲɔgɔn fɛ yan bi ka walasa ka aw lanisɔndiya donc aw fɛnɛ ka aw kunkolo labɔ aw ka j'aime kɛ ka commentaire baw kɛ ka partager au maximum voilà Umar Ouais. n b'u tu bolo NF an bɛ taa don an ka kow kɔnɔ quoi. NF3. Les bad. On est tous mauvais. Voilà. En fait, faire du rap à Guerentoro n'était pas du tout facile. On est tous conscients de cela. Maintenant, vous avez dit à eux que les gens seront à faire quoi. Maintenant, rap ou d'amener au boulot jusque là. Ça fait combien d'années? Bon, ne yɛrɛ bolo a bɛ 5 ans bɔ. 5 ne ans. yɛrɛ ɲini. Ouais, 5 ans, ok. Oui. Maintenant, pendant ce temps-là, avez avantage du monde sur un jusque là. Bon, an bɛ avantage caman sɔrɔ o. Ouais. Ma seulement Yɔrɔ. mɔgɔw fɛnɛ kun b'an an kɛrɛfɛ minnu bɛ u b'an ka kow fɛ quoi. Ouais. Ma Voilà. o la an bɛ ka tɛmɛ ka wuli dɔɔni dɔɔni. donc o de la aw m'a bila quoi Ma o la an fɛnɛ ma mɔgɔ fɛnɛ dɔw bɛ k'a jira an na Awɔ. k'ali an kana sɔn ka ala bilali kana jigin an kunna wa. Ma o de fɛnɛ la an ma miiri an bɛ se. Ouais. mais bɛɛ bɛ ka kan na wa mais minnu fɛnɛ bɛ ka nin kɛ olu fɛnɛ t'u miiri o la wa o de fɛnɛ bɛ ka to
an fana bɛ taa ayo ke pe usa nguno au bora yanke ha na bora ni emission in bila lake level be yele di nala sona mo mun ko fe ha ube malo sa ngube malo nu ya au gani freestyle nu yeke au yen na ube malo te ai akono inquiéter en plus de me bako be na de partout akona au faire en fait. Ouais. Maintenant en fait au sababu barake et si vous avez c'est que idol kelen de ba bela au klingel na bela ou bien au sababu ka idol mo ko kelen ouais groupe kelen dans le rap bon bébé nana idée ay 600 idée ou te clé quoi, tu comprends ben ni inspiration ça ou bien famu ya quoi. Maintenant efflet tout comme dans le rap et idole join musicalement quoi. Dans le rap au fait il va arriver à que join rap là quoi. Dans un monde ou bien mon côté voilà parce que que ça ni gara pour damner mo do bi kunna quoi. Mo do be no mum se ki motiver mo do be mum se ki mais c'est la côté bo re kun ara pour que tout on kan nere ton grand frère e koroga era da to na rap jarani era ok otogo oni koroga de fana mechi e koroga to donc famille kore do quoi ma famille ko kay ada ok e koroga kum to izwara to mais olu ara pour matakanya wa olu yara pour tamne me ko fe olu kala la jo ok je comprends akona ko olu no wal ma ofrem na décourager ante a décourager ima ko yi woni ko badda mayni yo badda mayni anu to ma ke kele wa anu lu ko ta to ma kele lu yara wa ali no nan tatna sia ya kele. C'est bien, mais, c'est bien. C'est bien. On vous encourage, on va vous féliciter et tout. Ne pas abandonner. Alors dans la vie, quoi. Voilà, si tu es conscient de cela, tu n'auras pas à baisser les bras quoi. Voilà, il faut toujours être courageux, foncer, aller. En fait, fais ce que tu as à faire quoi. Le reste là, il faut gérer quoi. C'est tout. Voilà, c'est un peu ça. Maintenant, on passe à Souza. Voilà, si tu fais un acapella parce que en pani on n'a pas acapella et puis il va faire idole bila si y a une personne motivée qui blague rap quoi. Bon, avant il y a du rap là et bolo Johnny au fait John a créé John là pour que rap qu'on a déjà jusqu'à ce qu'il y a du rap là abi kuna biga temu o tikila quoi. Bon tiens fort rap mille mots de tour. Mille mots. Ouais, mille mots de concadien. Pour l'emtal. Mille mots donc il a tout. Voilà, donc il a tout erreur de cadni. Ok, je comprends. Voilà, maintenant, est-ce que rapide n'a pas mille mots? Non, n'était pas rapide. Parce que Agazarou c'est clé. Voilà. J'ai compris. J'ai compris. Ok, y a pas de problème. Maintenant, il s'est capilla que. Ok. Gatalang. Ouais. Kotaga na klaga na even soroya ngafla te tula kuma te kelema kalawanchi ba kalawanchi nina isera maseri ma wartu nuna o juturu na igi kuturu surugu na na ni laturu ne seri ma wane mantugu nego ala kai ala manjugu sirani mutulu shitulushi tarani furai puturu gesha kono ibi kuturu ansera ya wa mantugu yeah wante na tugu ere Non, franchement, Adam. Non. NF, talambi, voilà, talambi. On va encourager. On a d'abord avec nous, on a la sonama. On met clan, on met clan, on a la sonama, ça va venir. Avec nous, on a la sonama. Ouais. Voilà, comme émission à toi, ma gente tourni. Voilà, beaucoup d'autres projets où la donne. Faut battre. Bon, on a fait choisi quand le 14 février. Le 14 février. Ouais. On a choisi la Black Box là. Ouais. Ouais. Il y a un truc à bongo non. À la disson. Voilà. Bon, en quel endroit? Mon projet demande créer. Ouais. On me mixé code dans la fin.
mais le projet de mon boulot follow. Y a pas de souci. Okay. Mais olu si ça non. Ah oui, yere bolo si ça non. Aw projet jumɛn bɛ yen i n'a fɔ aw mago bɛ dɛmɛ la mun na yɛrɛ immédiatement ala a ko jan tɛ quoi ka showcase in bɔ a la en fait ka aw i ye mun fɔ k'o yɛrɛ bɔ a la walima o de don showcase in a ye showcase in tɛ sisan nɔ a bɛ se ka kɛ fɛn dɔ bɛ aw kunna sa aw bɛ fɛ k'o réaliser joona ala tɛmɛ voilà aw dun mago bɛ dɛmɛ ni fɛnw na o ye jumɛn ye bon i n'a fɔ video clip fan ani an mago bɛ podium sugu dɔ la an ka cigari la mais an kɔni an bɛ ka kow miiri an bɛ ka a kow fara ɲɔgɔn ni hakili ye fɔlɔ quoi mais an ma wuli a kama fɔlɔ aw mago bɛ dɛmɛ la an mago bɛ dɛmɛ yɛrɛ la olu fɛnɛ la quoi mais an ma wuli a kama fɔlɔ quoi aw ma wuli a kama fɔlɔ mais an kɔni bɛ ka kow sigi sen kan. Il n'y a pas de souci. Je pense que en fait, c'est vrai, de me voir sur la sonama. Maintenant, je vois que tu as un mot à dire. Voilà. I'm for it, and la whatever now. We are more pit maker than one. We already got Gelamani, you couldn't beat maker. Well, now, Sorodoro. La turu dali ko be ban la turu dali o kara ni to kara dane la on choro ba sa tan siga gele sa mais big beger am go nyana ma do o de ga gele na be y a pas de souci on pourra annoncer ça nyame to dala am le ga kuma ala gerene no ga be ga kuma abi ga OK avant mera suza c'est compris. Beatmaker nala so ni mu yen fle o tigi ayere ya bala talamu la donc awa talon yi voilà il y a rien à dire aba au contacter voilà il aura vous aider inchallah bon faire un freestyle fili ou be faire un freestyle fili ah ibi au fait ni e refrain blo ka projet do be no mun kan ka bon projet caman bɛ yen i n'a fɔ MD yɛrɛ a fɔ cogo min na donc mixtape ko de bɛ anw kunkolo la sisan parce que baara ka ca tile filanin na quoi ma donc n'o yɛrɛ bɔra la ani an bɛ to ka fɛn dɔ imaginer an kunkolo la i n'a fɔ ka événement caman kɛ sigida la parce que sigida denmisɛnninw m'an fɛ trop ma an ka di an ka sigida denmisɛnninw ye yɛrɛ yɛrɛ de donc olu de bɛ to ka na girin quoi k'an ka to ka événement kɛ quoi ma donc an yɛrɛ mago bɛ podium de la. N'an sera ka podium ɲɛnɛma sigi an ka sigida la sisan ma kow bɛ ɲɛnabɔ wa n'ala sɔnna ma problème t'a la ni mɔgɔ min ye nin vidéo lajɛ a tigi b'a dɔn ko kow bɛ en fait voilà maintenant ol demo kɛ ban ok mɔgɔya banna Mali la i ma ye mɔgɔ ma faga i ko Bamusa tɛnɛ ni tarata tile ma bi mais samedi soir y'an mago sa ni ye n ye plan na faamusa a kɛ n'a fɔ fatɔkɛ Kerifa africain n'est pas de connaissance farafin natala wari la est-ce que an bɛ bɔ jɔnya la dumare falenna sanu na Dante Snata ye kasi jama bɛ sa diɲɛ ko la mun tora mun ma fɔ duniya ko la laziro ni bɛ ka slow la mankan tununa bɛɛ bɛ mode avion na mun tununa jo i ye mun de ta dɔw bɛ ka kiri dɔw bɛ ka fara ta i bɛ bɔ ko dɔ la bi i bɛ ko dɔ la a kale ka ne don fale ka kaba da yen bi an bɛ mɛnɛ ni lɔgɔ berege vɛrɛw b'u dogo ka bɛɛ melege ni courant poto tɛ courant tɛ taa fan bɛɛ ni ka nɛgɛsiw tɛ i tɛ k'i fɛ fan bɛɛ c'est les criminoti les gars ils votent bang bang ou bien Adam yɛrɛ ma fɛn da Mali kunnafoni na o an ma foyi da Mali kunnafoni na ni aw bɔra sisan aw b'a dɔn ko Mali kunnafoni a inspiré aw ka dɔnkili da an ka scène na et tout o de ka dɔn yan o de ka d'an ye dɛ n'i tora ka jɛn n'i ye Jɛnɛba tɔgɔ fɔ a la kana Jɛnɛba foyi tɔgɔ i bɛ Jɛnɛba tɔgɔ fɔ a la o ka di n tulo la kojugu Mali kunnafoni o come on bébé k'i ka gɛrɛ na e kɛcogo ni ne bɛ to ka fa don ne la Mali kunnafoni cɛ i ka di toro i
kari toro. Adam. Adiem de ma me fait ajout ok. Ouais. Tiens, eta don ko be Adam, ni ma si eta is normal ko ni funa Adam, kuna Adam. Jana wa le piska, ale ga stop. Jana wa le piska. Ya, amra filmer atera jo. Question atera jigia. Ate jo. Adam. Mandi kuna funi son. Ouais. Ouais. Vraiment. Ouais. Oh, merci beaucoup. Bon. All deux mots. Ya. Ko we ngono mete suno na ni kuna furi tarabi ronya fa na metro facila ante bamo la jawab fere la sugula musaka gombi tununa ko ma yele ma benno chani ma am benno ka zura vendiri ma yugai balanga kulushi jalala malitara ka kuna funi soroya ouais on est là pour vous. Yeah. Moi. Malitara kuna funi be Mali beta fana bena kuna funi. Abena kuna funi sora fana kwa. Yeah. Ouais. Donc ayo connecté le no kuna foni na voilà. Era bora ka kuma meni kuna malitara ka kuna foni ya. Abe segia na kuna foni ya. Kuna foni be info ateba. Atejo. Maintenant les bad boys. La dernière question pour boucler l'émission. Au fait tantôt à Kadaoué 600 non justement à la perte du menga featuring pour vous donner plus de noms. En fait voilà ka d'offre notoriété parce que comme ta donné quoi. Ouais. On en a ambi na bora na émission bla do be fra wa donner kan. Ouais. Voilà, maintenant à Kadaoué ni rappel de fenenga dans un temps précis dans un bref délai on y rappel du menga featuring que rappeur don la gando la pour que aussi lancer quoi. Bon. Kana ina ana rapper ga featuring kere mais tiena am me fait mo do riga wuli pour ga no fene ga siga barage ñogon boluga parce que otigi flé musique ko na la bi chamono pi fene folgala do quoi taro ni ba fam bon ou MDR fantine quoi donc avec piano fort avec guitare fort avec kora fort ma donc avec ko chamono musique qu'on a là donc me fait no riga barage ñogon fait mais ga me chamama na follow donc na sira dungudu ma famo OK ça c'est compris maintenant en fait iba talbi gaspi rappeur ka tia quoi ouais voilà maintenant to don do fona bi no mun to don do gatema au kan voilà maintenant et voilà mo be ñogon fait quoi voilà maintenant dans ce contexte là Kadaoué ya nu rappeur don du nga featuring bon tiens la ni nga kon akadni ani niga fama de ga featuring ke quoi niga voilà ouais c'est compris okay. Voilà et c'est ça Nego Souza ouais est-ce que Bad Boy NF3 oye kalanke walma abe tokodi au niveau d'études be tokodi bon wala abe classe jumena bon ne 11 ans ni ale centre gono wa mais ale ga électricité ga enfin abo de nya dongo on ni fene be wala wa o fene be 11 ans amaba parce que nyame be rapport ke dobi ou bien o fene voilà c'est bien maintenant en fait Souza akadi ya un rappeur jonga featuring bon ya era joten kuma law e jok zegelente mais abe fore essence ga fama ge benika akli aniga achi je comprends bien niga le kada voilà il y a pas de problème ole NF4 ya un 3 il y a pas de problème ma ba kada ya no wa featuring OK NF4 era club OK donc no oyin medron ay contacter voilà c'est des petits oubega reviauli là en fait voilà si je comprends
Voilà, maintenant, Bad Boy NF3. MD, ça signifie quoi? Bad Boy NF3. Ah. Bon, ça signifie négro et fier. Négro et fier. Adam. Négro et fier. Amoureux, ça va. NF quoi? Ah, ok, NF, F9. Maintenant, Bad Boy. Mauvais garçon, négro et fier. Quoi. Bon, où est Bad Boy? Ça vient de nos grands négros. Bad Boy. Donc on peut des badouye au nyoron kai. On met good killing olay. Ok, NF3 groupe de maintenant au saban toy si je comprends maintenant Bad Boy au grand toy quoi. En fait à flare qui me le nom. Il y a pas de problème. Maintenant avec au saban bébé demo que client après émission oui. Bébé demo il va capilla gain back et puis bon il va après toi sous après all après émission date. Oui. Ni kotigi mapani pa hebe pango fla ha kuma rola ni kuma rami kar ni we geriyo nyini na niveau la iga chotunu na chawe jikola nyangwe abata nga vision na sino jijira fasara gudoronga music kuna chama be sutara la ma beat maker be ganya doma alhamdulillah bi amanga dronga ite se ga gwale pile desata pera se ga jok matera dabla nga numo te dimi kuma tera vanta chan koro ya pari ka pari izuwara lim pari ya chan koro ya pari al kaidan mu encore de ampari am Bad Boy encore de ampari maintenant Souza ouais ni pakati gundege ereta nyaga mai pera noro lana orele age shay nega piku kalenta iga shisha shita na ijage o event metoni go erebe ga musunde bad bega go sini tibin fulu donc ben niga ko wane kontana ouais ke ni kontana doronche ibi ko warige pega to kama ai sarawache no digirira che ite barabage o demiseni sawa o kawogote Kole petit à padé akena Johnny Bade choufe anabe chauffre cholo biga marton bu genge jey ma fili koy mega tande et des plus des fois côté et dugutigi aleni sagajigi jey ta farantara meta tununa e gafuni jigi na den tununa do temena na zon tununa e oh kele no a chewe Dali kuna foni na danu do ramo kuma ke no parce ya den tararo na mo fo no ya ada no danu do il y a pas de problème ay ba fil ke bo yebe ko lare bali kuna fon kono ndoro di bien kulenga ni yelo ay renya be NF3 la ou dala manu sigile be ano voilà Oumar yere dala man bien ouais on est Bad Boy on fait moi Bad Girl NF3 voilà on remercie vraiment on a nga wele jabi a jarane ko sebe ambe do okay na obora ya no alsa ko ka yele ko kana jo akata doro voilà ya en plus ay NF4 comme fo ko no joro yere nu yen me doro ke ou bien na bo contacter ya aucun souci voilà au yere fene ambe mago be demel en fait ouais ambe ñokon demel oh time inchallah ouais c'est ça ouais le dernier mot bon on vous remercie vraiment on a le jabi a jaranya et tout on prie Dieu na ubora no une vidéo blala ka sira wore daele quoi ka do fara ku kan et tout awa se yana mali on a découragé voilà on va digi quoi ok on va digiri on va dana digi faut dandere faut ga chi quoi ko chokarba ba tout sanu ngabo uga fait on ça fait voilà beatmaker na la sona voilà maintenant l'émission bouclée dina voilà donc en fait que pour on va faut dans tes folimna amo alsa amo deli ou bien deli de Oumar au fait oui deli voilà alsa on continue encore ensuite doron surprise ou bekana alors j'aime pas donc alors commentaire nous que alors vidéo partage au maximum pour que on fait les gars continuer davantage ka awla nyana jedoron voilà c'est qu'on sera pour comme anya foyo to na alebe jeune wele kana ka jeune ka talan yira awla doron ou ka don voilà ou ka ye ou ka don voilà ori kuno donc
balimamuso Jɛnɛba Ismail Ɲare de tun bɛ yan nɔ.